أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبدي السلامو أمبدي تجانيا غريبو alaka fantan nabo ful makof al fuqara ila Allah mamunu nule blon bakanu bawye no etijani ya blon bay mamunu ba kono kaba aw munu bi kan laje anga fuli bawye ni sangaina amba faye alaka kishikane na aw belajele silameo wati dosira o wati toko chaman bala nabo fuma ko sungalo nafa chaman ba kono okmana amina wele madake kasi aw silama umma abela jeli katlaka wele madake kasi tijani kalande umma ubi yoro la ambafo ko ala ko alqur'ane kono suratul qadri kono ko إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وكمن إيريا مسيسن القرآن سورة لبانة أبا سلام هي حتى مطلع الفجر ko kishi o ba anye dugu ko len sanfɛ ni sungolo bayin kono laylatul qadri su kono aka katle tan kono ton saw aka ketle mo gan duru su e saw aka ketle mo gan wolo blanc su e saw ab sungolo kono ngono o kuma ala kuma na munga kishi silameo kishi ti yoro la sabati ti yoro la jamana o jamanana duo dula duskuna o duskun uluti lafia o duti lafia o jamanati lafia o kuma ala kan lafia ngana ban lafia akan lafia duskun de la folo kada kan on tijaniya kalandew tijaniya ti dina ekoi tijaniya nana de wal saka duskun de ko ka bo shetane bolo oni duskun manye foitinye oda to doba fa tijaniya ma ko at-tahzib doba fa ma ko tarbiya mune tarbiyatun nafs kanni lamo okma kishin oda bi sungalo kono de oda to hal shinwa jamana wala wati dola ulukum laylatul qadri shudrone shun otle kele ma o situn tlela bisu ya fam ya sinwa munumbe no islam o kunda wati ubudu ko ka salama yake olo fun fe abina fonni sungalo ere bela jele nana laylatul qadri de koso okmana lubi kalot le mo gandoro wolo flashu ko bulu bo ko kadaka ko sungalo ka nana ode kama kishi ani meleka ubi jikini minga ola ya fa soro le ko fa ala fe o newe nunu nga famu ya o choko yala nga ukumi context mi ngono fo fana ka famu ya wo korote ko makanko kede sungolo be damine ni tlemu ganu kono nodo ni tle bisabado ina fa nyini na ve sharia fe tukamina okmana sungolo o ya alanya siranya kaloy sungolo a o e jurumu ya fa kaloy de islamu sungolo ka ya fa nyoma ka kote nyon tala sungolo ka nyon kanu ala jati koso sungolo lafiya dusukun lafiya o kalodo sungalo baraka kalodo ala dum ba fa qur'ane kono yoro dola bada auzu billahi minash shaitanir rajim man jaa bil hasanati falahu 10 amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun ningura ne ayakele ni islamu yu daku mirinina abina fo silame be kuna jaledo na silame jimengodo ala ko ni mami nana ni nyuma ningele
miskala zarrati kale bo o baraji ke tayi ko ngani mami yo ko jugu ningelenge ko jugu bakelenge ko kumana ko bi sebe chien kele tanzoro nyuma ningelela iye jugu mangele ndoro de soro isara la jugu mangele ndeni ka jugu mangelenge ka jugu mangelenza mi mai jurumu okumana tandirima alaka bunya kono islame okumana ebe so toko dumena yekata aljana me kono ni jugu mangelenge iti boli ka nyuma ngelenge walsa o nyuma ngele ka sebe yeta o tuna jugu mangele nyo joshi ka boy wo sungolo sungolo yo wati nyuma yede ka nyuma chama ke walsa ke mutadaifa abichaya kata halita hakedo okmana ibo ka chuko dumena sa ni ala ke meka soro dima tazawiya ukono opérateur économique ala soro doni di mami ma tazawiya ukono fanda umbishie miskina ubishie ubika chiba de la de kwe ubichiba la de chuko meka bajena kwala kana nye kan soro chiba maso diena ho wala to ala ba fae wala la akhiratu khairun laka min al ula le au-delà est certes meilleur pour toi que d'ici bas la hara de kafsima muhammadu sorola kateme nya soroninga muhammad yode ta sallallahu alaihi wasallam o mana ku yere majigi alaye ubi som ubi mini zoro ka jenoye ngo korote ko akmana ko fana ya ka de alaye de ko fana ya ka di dina de ko fana ya ka di tiyaniya de ambi bara de ka soroke an halala o de nyini ne do en fait ngani ala ma soro di mami mano kara fandai miskine ika do alai o kuma o ma munu bi zawiya ni misiru kono wele bi sulu de ma ku ka nyuma ya chama ke miskine oni fanta unyi lala kuna jiana sebe uye on tijani ya kalande ni nguma nshime auma niko au ma ko lo tijani ya kono nambi lazimu ke nami wazifa ke ami fon feke tijani anga zikru kumana nanye auzu billahi minash shaitani rajim nanyo foka ala dele ko shetane ka yoro janyana ala ka shetane yoro janyana amemvo lazimu namba fo astaghfirullah ala ya fama mune eko ala ka yafima yeko do ke ala law hal yeko do ke ala ne akala oda to ibni siki astaghfirullah ala ya fama nami wazifa kadu amba fo astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum ala ambe es kafari nyini alami masabai alami bada masai itisa okmana amanda makashi ala la kaka ya fama ni ala ya fara oma okuma ne ba utijani ya unyini gasa ne ba usilama unyini ga munan yarda mati ya fanyoma ebe fe ala ka ya fi ma eti fe ka ya fa ala ka joma ni yeni ngene la yeni mfonema yeni nga unvaula nu yeni nga umokewula yeni ni be shetane ibi fe ala ka ya fi ma tukomina ya fa moma anga ya fanyoma ni etijani ya nyuma ki ya famia ebe tisige kebe le vodongodo sokoma dafe wula fe ikana nyina ka fo ebe ka masabade dele kaka ya fi mada kala ka yeko dokala hal tibayo ke sallallahu alaihi wasallam ala du yasru azigi gorane kono kale ya fara tibama kata ka jurumu sebeble jurumu tala yere sango ka sebe uko ko tiba illa fi donisa akuma naw afunet na kay joniye mimbi ala ka kunyuma mimbi ala jumando okman ko nere muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ba fastaghfirullah riwaya dola chien bi wolo vlatle kono kuma dola nana tuguni ko chien kemetle kono ko tleti wili fiu kada ka sornari muhammad ma fo astaghfirullah chien keme et pourtant do majurumu ke eni ne mi joni edu jurumu toni okman ala ka yafa amma ombo nyini eni ne te feka yafa nyoma sango kabako tijani ya ere kono kabako convient tijani ya kala ndonka fongo nyonya misemani mimbunu nyonje
ko cogoya de ma fu ye u ma faamuya dow bɛɛ o tuma an b'a ɲini kalifaw fɛ an b'a ɲini mɔkadamuw fɛ u ka kalandenw kalan an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye u nalen don a kɛ i n'a fɔ ni tijaniya 3 de bɛ yan k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye tijaniya 1 de bɛ yan Alhaji Umarul Fuuti olu ye anw mɔkɛw ye an bɛ waso n'u ye ka da ko Ala ɲɛsiranya kosɔn anu ye baara min kɛ diinɛ ye ani tijaniya ye Alhaji Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu an karamɔgɔ ba don a Sheikh Hamahullah Ala ka nin waliju ɲuman ba in Ala ka nin maa ɲuman ba in o kuma o kalanden 3 in a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko fɔkoɲɔgɔnya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ fɔkoɲɔgɔnya tɛ yen o ne ye nin 3 fɛn bɛɛ fɔ ye Alhaji Umar Sheikh Ibrahim Niass Sheikh Hamahullah ninnu bɛɛ bɛ waso n'u ka tijaniya ye ko Sheikh Ahmad Tijani de ye khalifa ye ko de ye sheikhu ye anw minnu tugura ninnu nɔfɛ n'a y'an ka silisila ye ne y'a minɛ yan o b'a minɛ yan mais a bɛɛ bɛ taa laban Sheikh Ahmad Tijani de la o tuma na fɔkoɲɔgɔnya jumɛn bɛ yen bilen aw de ye ɲɔgɔn badenw ye aw dun bɛ tile k'a dɔn a b'a dɔn Sheikh Ahmad Tijani y'a fɔ Jawahirul Ma'ani kɔnɔ ko aw yɛrɛ dama ka tɔɔrɔ ka se ɲɔgɔn ma o man di ne ye a kana kɛ aw dun bɛ k'o kɛ mun na a tɛ siran Ala ɲɛ a k'a ka tijaniya faamuya a ka yafa ɲɔgɔn ma faamubaliya dɔrɔn de don ani sɛtanɛ 2 sɛtanɛ fɔlɔfɔlɔ o ye hadamaden sɛtanɛw ye silamɛw ni kitabu min bila a bɛ fɔ ne ma ko Jawahirul Ma'ani ne ye nin za arabu jamana dɔ la n t'a tɔgɔ fɔ n y'a ye jamana kɔnɔ min kɛ n dabali banna o tijaniya kitabu bɛ se ka sɔrɔ yan Jawahirul Ma'ani bɛ se ka sɔrɔ nin jamana in kɔnɔ yan ne y'a san n nana n'a ye Mali la yan n y'a kalali daminɛ n nana kumaw sɔrɔ a kɔnɔ sɔɔni ne yɛrɛ tun bɛ bɔ tijaniya la kow b'a kɔnɔ kow bɛ tijaniya kɔnɔ a don n fa bɛ balo la alhamdulillah Sheikh Umar Cham n gɛrɛla la o tuma na Jawahirul Ma'ani min sɛbɛnnen don bolo la a ka ca ni san 100 n'a bɛ fɔ a ma manuscrit al-makhtut an y'o bɔ k'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'o da ka nin da an nana sɔrɔ o kɛmɛ ka mun kɛ nin na silamɛw nin kumajuguw da ye ko tijaniya b'a fɔ tan a b'a fɔ tan a b'a fɔ tan a b'a fɔ tan ka sɔrɔ a bɛ nkalon ka kumaw tigɛ n'u ma sanfɛla tigɛ u bɛ dugumana tigɛ walima u bɛ kɔnɔbara bɔ a la n'i ye kuma min fɔ ka dɛfa a bɛ faamu wa o tuma na sa o kɔrɔ tun ye jumɛn ye ka maa wɛrɛw su ka bila an na k'an bɛ nin fɔ k'an dalen don nin na k'an bɛ nin kɛ ka sɔrɔ anw de ye ahlu sunna ye anw de b'a fɔ la ilaha illallah anw de ka sheikhu ko n'o ye Sheikh Ahmad Tijani ye ko n'a ye fɛn o fɛn ye ko ni kuranɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ani ciba ka sunna sabatilen tɛ taa ɲɔgɔn fɛ k'a kana baara kɛ n'a ye ne m'a fɔ n t'a fɔ n t'a kɛ o b'anw bɔ o nka sɛtanɛw u bɛ nin ɲɔgɔnnaw de dilan ko tijaniya y'a fɔ ta u bɛ cari diɲɛ kɔnɔ nafolo b'u bolo u bɛ nin dilan k'a di fu yɔrɔw la walasa mɔgɔw ka ba tijaniya la n'e t'o dɔn e taara nin san i n'a fɔ ko nin bɛ tijaniya kɔnɔ e yɛrɛ m'a ɲɛɲini o tuma na lala i bɛna baara kɛ n'a ye yɛrɛ ka sɔrɔ tiɲɛw tɛ o ma daminɛ tijaniya la o daminɛna silamɛya yɛrɛ la a bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko al-mustashriqun les orientalistes tubabu jamana minnu wulila ka b'u ka tubabu jamanaw na Allemagne Belgique France Angleterre ka taa arabu jamana na ka taa silamɛya ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka arabu k'a kalan fo k'a dɔn ka sɔrɔ ka silamɛya ɲɛɲini fo k'a dɔn ka sɔrɔ ka segin ka t'u ka jamana kɔnɔna na ka taa kow don silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka silamɛw fara ko silamɛ bolofara dɔ bɛ nin fɔ dɔ wɛrɛ bɛ nin fɔ nin ma nin ye nin ye ninnu bɛ nin de kan o kumana silamɛw bere u y'an cɛ fara o de fitinɛ b'an bolo fo ka se bi ma an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ an t'a dɔn juguw de y'a dilan i b'o sɔrɔ yɔrɔ jumɛnw na kitabu jumɛn kɔnɔ tafsiru kitabuw lajɛ bani i bɛ taa kuma caman sɔrɔ ani kuranɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ hadisaw lajɛ bani hadisa ba 3 bɛ ne yɛrɛ ka bibliotɛki kɔnɔ a si tɛ tiɲɛ ye u y'a bɛɛ dilan a bɛ fɔ o de ma ko al-israiliyat minnu ye kalan kɛ olu b'o dɔn u y'a daba kuma k'a sɔrɔ silamɛya kɔnɔ u ma se ka maka ala ka alikuranɛ ba in de la n'u kun bɛ se ko la ala ye layidu min ta o de kɛra koyi n'o tɛ kun b'o yɛrɛ fana yɛlɛma k'o d'an ma o kumana u bɛ taa kalan an ka kalanyɔrɔw la denmisɛnninw bɛ lamɔ n'o ye o kumana a bɛ k'an kɔnɔ k'o de ye silamɛya ye ka sɔrɔ o ni silamɛya yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na i bɛ tile k'o hadisaw mɛn hali an ka juma misiriw la n'u bɛ kodubaw kalan nka u t'a dɔn k'a fɔ ko israiliyatuw don
o ni mi kɛ sababu ye k'an fara ala kana fara n'an ye ko faamu an bɛ to ɲɔgɔn kan o silamɛya nana hɛrɛ de kama silamɛya nana hadamadenw de kama silamɛya nana hadamaden bonyani de kama silamɛya nana hadamaden kɔlɔsili de kama silamɛya nana hadamaden ta ka ɲɛ a mana ko k'a ta tiɲɛ o kumana anw bɛ ɲɔgɔn ta tiɲɛ mun na ni silamɛya tɔgɔ ye ka fara fara o kuma in yɔrɔ la sa ko dɔ b'an ka jamana kɔnɔ an k'o tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn ye ala b'a fɔ alikuranɛ kɔnɔ wala tanabazu bil alqab bi'sa al ithm al fusuq ba'da al iman k'an kana ɲɔgɔn wele ni tɔgɔ ye tɔgɔ min man d'a ɲɔgɔn ye ni tɔgɔ min man di ne ye i kana wele n'a ye o fitinɛ de donna an ka dugu jamana kɔnɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ anw de bɛɛ ye ahlu sunna ye n'a fɔra ahlu sunna wal jamaa ahlu sunna a bɔra min kuma la surunya la ciba fatulen kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam silamɛw bilala ɲɔgɔn na minnu jɛna ni abubakar ka ɲɛmaaya ye ciba kɔfɛ a fɔra olu ma ko ahlu sunna wal jamaa kalimatul jamaa fo de ka fara a kan jama taara fanba min fɛ nga maaw sɔrɔla olu ye minorité ye maa damadɔ olu ko abubakar ka ɲɛmaaya anw tɛ jɛ n'a ye fitinɛ daminɛna ya de nga nunu welela minnu ko abubakar kɔfɛ umaru nana usmanu nana ali nana a bɛ fɔ o jama de ma ko ahlu sunna wal jamaa o kumana fiqhu naani ekɔliso naani silamɛya kɔnɔ minnu bɛ silamɛya walawala maaw ye n'o ye malikiya ahmad ibn hanbal abu hanifata shafi'i o kumana nunu ka kitabu nunu ka taabolo u ka taabolo yɛrɛ ye jumɛn ye ka kitabu walawala ka walankata ka fiqhu dilan wasa silamɛw bɛ sali kɛcogo dɔn u bɛ sun kɛcogo dɔn mun b'a ɲɛ mun b'a tiɲɛ a bɛ daminɛ kuma jumɛn a bɛ ban ne de a fɔ ne ma mazahabu o kumana n'i y'olu de fara ɲɔgɔn kan a fɔ olu ma ahlu sunna wal jamaa wa o de anw b'o de la anw tijaniyaw b'o de la tijaniyaw fana hakili la mali kɔnɔ yan nɔ ni maa ma tɛ malikiya ye ko kumana k'i ti dɔ wɛrɛ la i tɛ tijaniya la o tɛ tiɲɛ ye o n ko tijaniyaw bɛ afghanistan ou bien Indonésie, ou bien Pakistan, ou bien Inde, ou bien Hanafiya de la. Tijaniya ou bien Soudan, ou bien Égypte, ou bien Shafi'i ou de. Tijaniya ou bien Kuwait. Mais Malikiya de Fanabi Kuwait, ani Abu Zabi. Ahmad ibn Hanbal, ou ka mazhabo, ou ka cha Iraki jamana de la, ani Saudiya, ani Golfu Korona. Ngani no be ahlu sunna wal jamaa. E obse kam fara chogo me. An yɛrɛ dama bɛna ɲɔgɔn fara kunfinya na ɲɛmaw de ma tilen dɔnnikɛbaw ma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye bɛɛ tora n'i ka jamani ye walisa k'i digi o kan ka n'i digi mɔgɔw kan ala ɲɛ b'i la tiɲɛ fɔ i ka balo bɛ ala de bolo o kumana o de sen fɛ sa fitinɛni dɔ nana don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamana in kɔnɔ ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ ka ala kelen ɲini sunkalo fila tɛ yen o tijaniyaw ka sunkalo tɛ yen maa wɛrɛw ka sunkalo tɛ yen sunkalo kelen salicogo kelen alikaba hiji ko cogo kelen bɛɛ bɛ ti ɲɔgɔn sɔrɔ arafa ni de ye silamɛya ye nka faamuya la sa an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o diyagoya ye ciba ka sahabaw yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ ciba yɛrɛ n'a ka sahabaw fɔra ɲɔgɔn kɔ o kumana anw dun san 1000 ni san 400 ni san 40 kɔfɛ ko anw hakililaw bɛ ka kɛ kelen ye o bɛ se ka kɛ hali filaninw hakiliw bɛ se ka kɛ kelen ye ko la o se ka kɛ sa a ye hinɛ a yɛrɛ la a ka hinɛ a ka diinɛ na o kumana mun bɛ yen n bɛna mun fɔ sisan a kana diga a la ko ni tiɲɛ ma fɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ bi an bɛ waati min na bi mali kɔnɔ anw silamɛw a ye sira ala ɲɛ an ka sira ala ɲɛ an k'an ka jamana kɔlɔsi ni fitinɛ misɛnmanin ɲɔgɔn faamubaliya ni mun bɛ yen kun t'a la jo t'a la n'an sigira an bɛ bɛn o n'an sigira an bɛ ɲɔgɔn faamu aw ɲɛ bɛ fitinɛw la yemɛni cira siri cira iraki cira libi bi ka ci sudan fitinɛ wili bɛ yen algérie an gɛrɛfɛ yan anw b'an ta kɔnɔ o tɛ anw kalan an ma se kalan ye maa wɛrɛw de b'a dilan ka na d'an ma an jugu silamɛya jugu k'an su ka bila ɲɔgɔn na ka marifa di nin ma ka marifa di nin ma o kuma u bɛ fɛ ka fitinɛ fila kɛ mali kɔnɔ ala kana'aw ci tijani kalandenw a ye to a ka zawiyaw kɔnɔ ala kana'aw ci silamɛw a ye to a ka zawiyaw n'a ka misiriw kɔnɔ ala kana'aw ci a ye to a ka sow kɔnɔ a ye sira ala ɲɛ a kana ka jamana ci fitinɛ ma fɛn de la fitinɛ tɛ fɛn de la o kuma u bɛ kun fɛ ka fitinɛ jumɛn dilan aw ni ɲɔgɔn cɛ
u ye dɔ k'a la koyi ko dɔ b'a fɔ dɔ ma wahabiya fana b'a fɔ ninnu ma ko ninnu ye bidia mɔgɔw ye ko ninnu ye musirikunnaw ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kuma jugu fɔ ɲɔgɔn ma arajow kan télévision kan Facebook sanfɛ wajulukɛ yɔrɔw la bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn neni ni ne tɛ fɛ ne k'a f'i ma wahabiya ne t'a f'i ma ka da k'a bɛ jigin i la i ko k'i ye sunnamɔgɔ de ye ne fana ye sunnamɔgɔ ye o tuma ne ni e bɛɛ ye baden ye e fana i k'i jija ye i fana kana fɔ ne ma ko ne ye musiriku ye jumɛn ko filangafo anw fana tɛ filangafo ye sa an ko la ilaha illallah a ye sira ala ɲɛ an ka ɲɔgɔn bonya an ko la ilaha illallah an tɛ waliju bato an tɛ Cheikh Ahmad Tijani bato an tɛ kaburu bato n'a y'o fɛn min ye ni mɔgɔ ye fɛn k'a la min ni sariya tɛ bɛn an yɛrɛ b'o contrôle la parce que fɛn o fɛn ni sariya tɛ bɛn n'o ni kuranɛ tɛ bɛn ani sunna tɛ bɛn anw tɛ fɛ mɔgɔw k'o kɛ o tuma n'an ye ɲɔgɔn faamu nin cogo la e bɛ ne bonya i kana fɔ n ma bilen ko ne ye musiriku ye ne t'o ye ne fana t'a fɛ ma e ye wahabiya ye n t'a f'i ma ne ye kalan kɛ Arabi Saoudite n teriw bɛɛ a caman jamana in kɔnɔ o de sababu ye yɛrɛ la an ye kabako kɛ jamana kɔnɔ ɲina ko conseil sigi min kɛra sisan a sigira bɛnkan de la dɛ ni ɲɔgɔn faamu de ye dɛ ka da kan anw minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn an gɛrɛla ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn faamuya an ko an ka jamana kɔlɔsi an k'an ka diinɛ kɔlɔsi an ka n'an ka diinɛ tɔgɔ tiɲɛ an ka sirala ɲɛ o tuma an ka bɛn o sababu de nana ni haut conseil kura in sigili ye sisan aw y'a kɛ cogo ye an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan nka an ye min k'a la an ye su 7 ɲɔgɔn na de kɛ an bɛ ɲɔgɔn ye dɛ 2 heures du matin b'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan an ko taabolo ko an k'o bɔ yen faamuya ko an k'o bɔ yen i yɛrɛ ka intérêt o bɔ yen an ka silamɛya bila yen an ka Mali bila yen a tɔ an k'o de kɛrɛfɛ lahara ala bɛ taa kita ni ɲɔgɔn cɛ ni min ka jara ala ye a b'o don alijinɛ na a ta y'a yɛrɛ ye a ta y'a ka alijinɛ ye ala kana ne ni aw si don jahanɛmɛ na o kumana silamɛw kuma laban na i n'a fɔ sunkalo donna ka dugawu kɛ ne yɛrɛ ye ka dugawu kɛ aw ye sunkalo min filɛ ala k'a kɛ hɛrɛ sunkalo ye ala k'a kɛ dusukun lafiya sunkalo ye ala k'a kɛ jamana lafiyali sunkalo ye ala k'a kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya nin sunkalo in kɔnɔ fitinɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni maa wɛrɛw kɛmɛ k'an ta k'an su k'an bila ɲɔgɔn na ala k'an don u kalo dibi la fitinɛ wɛrɛ min wililen don an fɛ yan n'o y'a ye ko ninnu ye nin siya ye nin ye nin siya in ye ala mɔgɔ tɛ maa si siya la ala mɔgɔ tɛ maa si siya la siya y'an yɛrɛ ka ko dilanlenw y'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa min ko ka di ala ye min ka bɔ ala ye ka tɛmɛ maa bɛɛ kan i b'o dɔn inna akramakum indallahi atqakum i arabu o i tubabu o i sinuwa o i farafin i fila i dɔngɔnɔ i bamanan nin bɛɛ ye hadamadenw ka se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn nka min ko ka di ala ye min ka bɔ ala bolo min bɛ siran ala ɲɛ o tɛ siya ye o tɛ mazahabu ko ye o tɛ faamuya ko ye o tɛ idéologie ye o tuma silamɛw yafa kalo jɔra yafa ɲɔgɔn ma kalo fana don dɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ka makari ɲɔgɔn na ala ka ne na aw bɛɛ lajɛlen kunnadiya ala ka yafa ne na aw bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.